كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأطيعوا الرسول لعلكم ترحمون لا تحسبن الذين كفروا معجزين في الأرض لا تحسبن الذين كفروا معجزين في الأرض ومأواهم النار ولبئس المصير. Au nom d'Allah, le gracieux, le miséricordieux, Allah a promis à ceux d'entre vous qui croient et qui font de bonnes œuvres qu'il fera assurément d'eux des successeurs sur la terre, tout comme il a fait des successeurs de parmi ceux qui les ont devancés, et qu'il établira assurément pour eux leur religion qu'il a choisie pour eux, et qu'il leur donnera assurément en échange, après leur crainte, sécurité et paix. Ils m'adoreront et ne m'associeront rien. Puis quiconque sera ingrat après cela, celui-là sera du nombre des rebelles. Et observez la prière et payez la zakat et obéissez aux messagers, afin que miséricorde vous soit faite. Ne pense pas que ceux qui ne croient pas peuvent faire échouer notre dessein sur terre. Leur habitation est le feu et la destination est vraiment mauvaise. Allah est là d'où maouye mono limaniala kabo ochela kanyumanyake kafo abe kalifaya sabati uye dugukolo kan inafo aye kalifaya sabati maouye kakon chogomi otma abu uka dine sabati uye omini aya suganti uye ola uka siranya abo fale uye hakili sigila ubene batu uti foshi batu kafaraneka ni mamin kafirala okofe olude cheni kebo ye ay seli jo aka jagabo ay son kiratama no kela obilahine kana mire ka fo mamunu kafirala ubise kan anga lanyenu chen dugukolo kan olu sigiyoro e tasma konna ye ikado ni sigiyoro chejuguyala ni talaka bo qur'anu konna na suratul nur qur'ane sura mugani nanina ka damine a aya biduru ni woro nana katabla a aya biduru ani sheginana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
kada kau ye kala ndongli amal make ane andinga Mahir Ahmad Bat Sohib insyaallah alekanga idadu lasa bismillah. अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। पाकीज़ा कलाम हज़रत मुस्लिम मौद रज़ी अल्लाह ताला अन्हो। नौनिहाला ने जमात मुझे कुछ कहना है, पर है ये शर्त के ज़ाए मेरा पैगाम ना हो। चाहता हूँ कि करूँ चंद नसाए तुमको, चाहता हूँ कि करूँ चंद नसाए तुमको, ताकि फिर बाद में मुझ पर कोई इल्ज़ाम ना हो, ताकि फिर बाद में मुझ पर कोई इल्ज़ाम ना हो। नौनिहाला ने जमात मुझे कुछ कहना है, पर है ये शर्त के ज़ाए मेरा पैगाम ना हो। जब गुज़र जाएंगे हम तुम पे पड़ेगा सब बार, जब गुज़र जाएंगे हम तुम पे पड़ेगा सब बार। सुस्तियाँ तर्क करो, तालिबे आराम ना हो। सुस्तियाँ तर्क करो, तालिबे आराम ना हो। नौनिहाला ने जमात मुझे कुछ कहना
इस्लाम का हो मक्स फकत नाम ना हो तुम में इस्लाम का हो मक्स फकत नाम ना हो नौने हाला ने जमात मुझे कुछ कहना है पर है ये शर्त के जाए मेरा पैगाम ना हो रग़बते दिल से हो पाबंद नमाज़ो रोज़ा रग़बते दिल से हो पाबंद नमाज़ो रोज़ा नज़र अंदाज कोई हिस्सा-ए अहकाम ना हो नज़र अंदाज कोई हिस्सा-ए अहकाम ना हो नौने हाला ने जमात मुझे कुछ कहना है पर है ये शर्त के जाए मेरा पैगाम ना हो मेरी तो हक में तुम्हारे ये दुआ है प्यारो मेरी तो हक में तुम्हारे ये दुआ है प्यारो सर पे अल्लाह का साया रहे ना काम ना हो सर पे अल्लाह का साया रहे ना काम ना हो नौने हाला ने जमात मुझे कुछ कहना है पर है ये शर्त के जाए मेरा पैगाम ना हो ज़ाकल्लाह नरे तकबीर जमात इस्लामिया अहमदिया माली जलसा सालाना माली हजरत मिर्जा गुलाम अहमद की नरे तकबीर alhamdulillah an dinge ye dapuriya mun fasa khalifatul masi sani aleka ladil kaundo aga urdu kala akray kamale bien kenaw adum sem bloblow ladil kamme mbulo kadde amo nga sharti mi ngal ladil kayna akanato akata fude naya do atna baraka ka wanda ko de ladil kayne fej me ay ado ko jete lafiya soye naw ye lafiya nyini ya lahara okuma o yoro me ngol lahara de lafiya soye o kamaliya re panga opportunity churanjura e ngana awrus naga lafiya nyini ya nyefeta bana o shiya e nyefeta bana o jamakuli dine bara ako o dan alaka turungoro ye imo inyono wore be oluta foi la nyini ko ne ala ye eshu ka ke ala ko ka ko adonga fo ala ye nema do turi koro kana fo bi maw ka fuli la nyini kana fo bi maw ka baraka dala nyini kana sara nyina na ala ka turungoro do akeni farfoni ko ala ya turi koro ni ndakura de madom ye
ni aye baraka nga mogo bi ikado atato flede halibi al baraka nga ala ko noya anga dim sawnya assalamu alaikum aywa dakur ñani ko fe musul modou ka ladil kan ko fe ka ñashi dimsaw ni kamalu mo inshallah amal make ani angramo ke al ustaz ahmad kokena onge ahmad kokena inshallah alikana kangana kuma wala naminga oye furusiri de ngundiw ani una nyono minu ni adamadiya tese kata ku taw silamaya ka keko nyuma oyo la jumenye inshallah amal make ahmad kokena alibina adadu la ko wala wala nye furusiri denguni una anyona minu me ni adamadiya tita ku to akeko nyuma mini silamaya bo fe amina idadu la inshallah famiye nara takbiru a foli kadi mawye nga aba kana temena yere te konte mo no sego jugu bara rebe cien afa o mana minu ngere ma kamo olu ko haklito watini wati nol be stage ga no atwadi jelta ga nyefala la aye atolu mo o ladil kay anga haklito la assalamu alaikum أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد المجيد وبارك يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم أما المو مينو برا جمنا ورورا كنا أنا أيرو بارك نيجو مينو بني كنا يقولون kata se jamaatu yere amiru mani oye Zafar Ahmad Bat ananga ni sigi anyama naba kilon kile kabo mali dugu seun fe kirangara nyana minu nyi uka ciubla kana ani minu fana sogolembe anna ka uto o dugu seun fe jien charin chogo sira chama fe ambanga o ma belajilen fo anga bi uladena ni Allah subhanahu wa ta'ala aka foligan kirangara ni nyi kadi islamuma ni ode assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu madun ustaz baraka dakura min fo ka fo ko kuma ka ke o kan ni ode ye ke chugo anyuma furuko ta sirafe ani ke chugo anyuma dengudi ta sirafe ani ke chugo anyuma saya wati manase silamaya kono ka beni oye ko anga bi wulada ina abaro keni oye anya damne ni aya minunye obe kuma na furuka alna ya soro on tunga nga damne ni aya wore mado ka mirida nga oye adama dem beni ka ko klanchugo na tonchugo ye
n'a diri ma cogo min na e b'a lagɛ n b'a daminɛ sayara wa walima n b'a daminɛ nin na wa o ye i ka faamuyali kɛcogo ye wa anw ka kɔlɔsira an b'a daminɛ ni furu ta ye n badenw nin masala saba min lagɛ nin ye adamadenya kɔnɔ wajibi dɔw de fɔ an k'o dɔn fɔlɔ silamɛya ko t'o ra kafiriya ko t'o ra nka n'a ye anw sɔrɔ k'an to kulu min kɔnɔ k'an k'an ka baara in kɛ ka bɛn ni o kulu ka hakɛ de ye anw bɛ kulu jumɛn kɔnɔ anw bɛ silamɛya kulu de kɔnɔ la ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam an y'o sɔrɔ cɛ min kɔni o ye muhammadu sallallahu alaihi wasallam a y'a sɔrɔ a ye furu kɛ o a y'a sɔrɔ a fana ye dentigiya dɔ kɛ wa a tun y'a sɔrɔ fana saya fana y'a sɔrɔ bayan fan fɛ mɔyan fan fɛ mɔkɛyan fan fɛ a y'olu kɛ cogo di a n'a kabilamɔgɔw y'olu kɛ cogo di a n'a yɛrɛ ka diinɛtigiya kɔnɔ lahala in nana cogo di tuguni n badenw ani e ka laada ani ne ka laada a jumɛn de bɛ yen n'a ni silamɛya bɛ se ka taa ɲɔgɔn fɛ n'a tɛ taa an b'a bila ka d'a kan an ko tontigiya waati o ko dɔ kɛra o ra an ma nɔ ye o ra alikiyama sigira tuma an b'a fɛ ka nɔ de ye baara dɔ ra baara min ni anw y'a kɛ nin diɲɛ in kɔnɔ an b'a nafa sɔrɔ alikiyama k'an ka kow boli o sira kɔnɔna na o tuma Allah subhanahu wa ta'ala ko ya ayuhan nas ittaqu rabbakum adamadenw a m'a fɔ silamɛw cɛw e ye silamɛ ye e b'a fɔ k'a kan bɛ e ma mais min fana tɛ silamɛ kun o man kan tɛ ka furu kɛ wa a kan ka furu kɛ tuma e ka nin waazulu kɛnɛ nin kan min ye silamɛ o kan ka n'a lamɛn wa min fana tɛ silamɛ o fana bɛ se k'a lamɛn ka d'a kan ala bɛ se k'a dusukun kanda ka don silamɛ na waati bɛɛ ni lamɛnli ninnu ye ni ala ye maa min kunna diya ni a ye o tuma nin dakuran in nin bɛ ka taa adamaden bɛɛ lajɛlen ma ya ayuhan nasu he aw adamadenw bɛɛ ko don ittaqu rabbakum allazi khalaqakum min nafsin a ye siran aw man ɲɛ aw tigi ɲɛ min ye aw dan min ye aw dilan ka bɔ nin kelen na n badenw munna an ye nin aya in bila an ka baara in ɲɛfɛ ka d'a kan alakira sallallahu alaihi wasallam ale ka laadaw ra a ka silamɛ furusiri waatiw a tun bɛ nin de fɔ ani aya tɔ fila dɔɔni an da bɛna s'u bɛɛ lajɛlen ma kuma furu yɛrɛ sɔnni a ka taa se a siri waati ma f'an k'a dɔn k'a fɔ lahala dɔw bɛ furu kɔnɔna na n'a fɛn o fɛn kɛra a bɛ se ka jate ko furu in ka ɲi an ka kafo o bɛ se ka furu dɔ dilan anw ka diinɛ o bɛ furu dilan wa jamana sariya yɛrɛ toncogo o fana bɛ furu dɔ dilan nin dɔ tɛ se k'a fɔ dɔ ta ma ko a ta man ɲi ayi hali n'a y'a sɔrɔ an ka maa dɔw bɛ yen olu ta kɛcogo tun man ɲi misaliyara n'a ye dɔgɔnɔw ta k'o lagɛ n'i ma misali ta ka dɔw ta o tɔgɔ ma tuma dɔw a ti ɲɛ tuma an b'a kɛrɛnkɛrɛn ka dɔgɔnɔw ta o tɔgɔ ma olu ka misali jumɛn an bɛn'o fɔ muso tigɛ tun bɛ olu fɛ yen nɔ u ka cɛya don k'a jira ne ye cɛ ye nkɛ bɛɛ n'i ka cɛya jira yɔrɔ dɔ o tun ye olu ka cɛya jira yɔrɔ dɔ ye k'a tigɛ ka taa ni a ye après ka se ka na a ɲini ko tɔ kɛ so k'a dɔ kɛ o baasi tɛ o y'i ka cɛya jira yɔrɔ ye nka n'i ma ɲɛ k'i tuubira ko an ka o kɛcogo in de bila sisan k'a ta i yɛrɛ ye k'a sɔrɔ mansaw ka bɛnkan tɛ k'i b'a jira ne bɛ se kora la silamɛya ko k'an k'o yɔrɔnin de bila sisan ma i ka muso ɲini ni mansaw ka diɲɛ ye n'i yɛrɛ ka diɲɛ fana ye i kelen kana kɛ dɛ ne ba don o tuma o ɲinini sira kan dɔw bɛ woro bɔ a bɔcogo saba a bɔcogo naani la o bɛɛ kun ye jumɛn ye k'a bɔ an bɛ fɛn dɔ kɔ karisalakaw fɛ yen nɔ o ka anw nɔ ye ni woro tɛ min bolo kun jamana minnu na woro tɛ yen kun o fana b'u ka furu kɛ o tuma nin bɛɛ ye sira in jiratɔ de ye k'a jira k'a fɔ an bɛ fɛn dɔ ɲini na a ka dɔn k'an bɛ baara dɔ kɛra tuma bɛɛ n'i ka laada dɔn o ɲinini kɔnɔna na nka i kana sɔn de k'a ta i yɛrɛ k'a sɔrɔ bɛnkan ma kɛ fɔlɔ ne badenw o bɛnkan kɔfɛ cɛlakaw ka ɲinini kɛra musolakaw fana ka sɔnni kɛra ka bɛn kɛ furu nafolo hakɛw kan tɔ ma to a kɔ koyi a tɔ ye laadaw de a tɔ ye kinidun tɔnw ye a tɔ ye uniforme tigɛ tɔnw ye diinɛ t'i bila k'i yɛrɛ ma kɔnɔ na tuguni wa n'a danna nin yɛrɛ ma diinɛ t'a f'i ye k'i ka furu tiɲɛlen don dɛ ayi ka d'a kan i ma dan sago i y'a ɲini
muso m'a fɔ n ye n yɛrɛ d'i ma n'a ko ale y'a yɛrɛ d'i ma la alakira ko k'o man ɲi mansa minnu bɛ ara o dɔ ka sɔrɔ a kɔ seere kelen seere fila cɛ o fa ka k'i yɛrɛ la hali n'a y'a sɔrɔ i fantanya fa filan bira fa teri bira o dɔ fana ka jɔ i kɔfɛ o tuma nin jamakulu fila in an y'a ɲini aw fɛ an y'a di aw ma wa anw ka laada ye nin ye n badenw bɛn kɛra o kan furu datigɛra aw cɛ koyi nare takbir Allah takbir Allah islam zinda islam zinda ka d'a kan nin yɔrɔ in na n'i ko fo anw ka silamɛ furusiri de ka taa kɛ tuma minnu ti o dɔn kun olu ye datigɛli kɛ anw sɔnna k'an den di karisalakaw ma ninnu fana sɔnna k'u den minɛ wa furunafolo hakɛ an bɛnna o kan yalama cɛ in ni muso in ti daga ɲɔgɔn ye wa foyi t'u cɛ tuguni hali ni cɛ ma dɔrɔmɛ sara nka furunafolo hakɛ min fɔra ni bɛn kɛra o kan ka ban o dɔnna o bɛ furu daga ninnu ye an ka kafo kɔnɔ wa diinɛ t'a fɔ fana ko haramu don k'a tiɲɛlen don n badenw tuma ni nana sa silamɛya ka hakɛ e bɛna o de dafa sisan ka d'a kan ko e ye silamɛya tɔnden dɔ ye maintenant an bɛ silamɛw ka hakɛ de fara kan nka ni nana ni nin ye laada kɔnɔ mɔgɔ tɛ se ka f'i ma k'i ka furu man ɲi wa diinɛ fana t'a f'i ma ko haramu don o tuma ne de nana sa k'i ye silamɛw ka kuluden dɔ ye alakira sallallahu alaihi wasallam a bɛ sɔrɔ ka nin dakura ninnu de f'i ye n badenw wajaluhu fil masajidi wadribuhunna ad-daf aye furu déclaré a y'a ganzere da a y'a cari a kana to aw yɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ karisa bɔra karisa nɔfɛ a y'a ganzere da bɛɛ ka bɔ a kalama mun kosɔn mɔgɔ wɛrɛ kana bɔ ka na bɔ den ka tɛna muso kelen furu o tuma a kana furu kɛ dogora a ye furu ganzere da hali n'a y'a sɔrɔ tiɲɛ don dafu min b'a yɔrɔ la an caman tun bolo ko dunun gosita ninnu don nka tuma min na an ye an karamɔgɔw ɲininka u nana an bɔ an ka dɔnkɛ hakilila kan dɔnkɛ dunu nin ko tɛ i bɛ se k'a jate i n'a fɔ tabale ganzere dana min tun bɛ yen nɔ i ka bɛnbakɛw tile la walima an ka nin waati in na ni ganzere bɛ da ni a ye ko sɛbɛw waati la ani kulonkɛ kow la i b'a ye dugu caman kɔnɔna na jeliw b'a minɛ k'a gosi ka yaala nin ko in bɛ sen na nin ko in bɛ sen na wa ko ni furu latigɛra maa fila min ni ɲɔgɔn cɛ a y'olu fana ta kɛ ten maa ye furu fana siri misiri kɔnɔ tuma misiri kɔnɔna na alimami min kan ka baara min kɛ n badenw o aya saba de lajɛ tan hali n'a y'a sɔrɔ alimami caman n'a ka laada dɔn bɛɛ ko n y'a ye ala kɛrɛfɛ muhamadu sallallahu alaihi wasallam a ye baara sɔrɔ dɛ nka dusukun mana min minɛ i b'o minɛ dɛ nka o n'a ta bɛɛ muhamadu yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ nin bɛna kɛ tuma a ye cɛ min ko fɔ ko n'o nana o bɛna bila dakun min na a tɛ tɛmɛ o kan dɛ anw b'o cɛ in ka suma na ni o ye imamul mahdi alayhi salatu wasalam o ka misali an b'o de di maaw ma ka d'a kan n'o ko ala kɛra y'a kɛ tan tiɲɛna anw b'o minɛ n'an bolo fila ye hali n'a y'a sɔrɔ maa tɔw bɛ fɛn wɛrɛw kan dɔw bɛ alamina sira kalan i bɛ taa se yɔrɔ dɔ la fariga u b'u tɛgɛw mankan bɔ hey n badenw n'i sigira furusiri kɛnɛ dɔw kan jamana ka bon cogo min na a laada ka ca o cogo kelen na a bɛɛ ko n y'a ye muhamadu sallallahu alaihi wasallam o kuma ala ka sallallahu alaihi wasallam anw tigɛlen b'a ka dakuya minnu kan n'a tun b'o kalan ka fɔ ta tɛ silamɛw ka furusiri waati la kutuba min kan ka kɛ ni kutuba don wa i b'a fɔ kan jumɛn na e kan k'a fɔ kan nin na furukɛ ni furumuso ani u lemanaw bɛ kan min mɛn n'i taara fɔ arabukan na a kɛra di kɔɲɔmuso tɛ arabu ye kɔɲɔnkɛ tɛ arabu ye n'i y'u to so kɔnɔ fana a ye n'a lamɛn a ka taa lase u ma jɔn bɛ ci se ka ɲɛ kuma n badenw o silamɛw ka furusiri kɛnɛ kan a y'aw jija kɔɲɔnkɛ ni kɔɲɔmuso ka ye a kɛnɛ kɔnɔ ka d'a kan hakɛ in a bɛ fɔ olu de nafa ka bon ara wa olu de jɔyɔrɔ ka bon wa olu de kungo fana don ne badenw alakira sallallahu alaihi wasallam a ka o dakun ye o silamɛw a tɛ aw kelen kan a fɔlɔ bɛ adamadennin bɛɛ ta en général cɛ o cɛ furu ɲinina o furu ɲinina n'i bɛna furu ɲini siga t'a la nin sira ninnu i k'i hakili to a la dɛ sira ye danba ma ɲɛ i bɛ waliden min ɲinina gasi de b'a kɔnɔ dɛ o tuma diinɛ ma ɲinɛ fiyewu furu ɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛ gasi kan ittaqu a ye sira ala ɲɛ a bɛna aya filanan min fana d'i ma a bɛ sɔrɔ ka adresse e silamɛkɛ la ka d'a kan e de ko ne ye silamɛ ye sisan tuma i ye silamɛ min ye ala bɛna kuma in ɲɛsin e de ma sisan tuma i jija sa dɛ a ko di ya ayyuhal lazina amanu ittaqu
aw ma minu fana ko limanyana ma donu adamaren gwanza umbe ni mora furu dagale me be tugumina ala bo fo be ten kadaka kafiri ni nafiki ni islamé be damba ma o ala ye ngani yoroina aye kafiri nun tige ka bora aw ma minu ko sunani ala aw ma minu ko sunani ala ngamo dema ittaqullah ay sallallahu wa qulu qawlan sadida wa aykuma ma chama be fo furu ko na tabane nga kuma na chaya panganji jaka ke chiedere yuslih lakum a'malakum manno kirakum masayin abina glanike aw ka kunyona wa yaghfir lakum dhunubakum be ka don fana abe ya fa aka jurmuma wal ma akafiliko abu datu awiye wa man yuti ilahu wa rasulahu nimma minni alayna ka chiden labatu faqad faza fawzan azima wadon ki ka don ka fo o tigilama o de gena o de ni rosoro abdul bake suratul ahzab o konnana nin de kunen nunu amba ta kilingili silamo fendo be ni ya fo dara ka bando abe no doni ka fo ibise ka galon tige ka furugla kuma inche main doni ngamma madora ikamana gwalimbe ko doke na tarafiyo ko chokoroba ko iye minge ko nindogo iba fo nera kunta kalamba ko ngamana gwalin tundode ngani chokoroba ko jode nebna ta ninu nga furugla ora samita galon tige musonyi ka mina kana da chema kuma nogora doni kuma chema kuma ka fo kibise ka galon tige ka furugla amma ya qur'ane ko de ne bado kele ibna che janfa walma ibna muso janfa malaka sallallahu alaihi wasallam ako man gasha falaysa minna imma mi janfang o tigi ton doede ma fla kelela ni bita uni nyonche la tani hikmay tani kodon tani famille iku blasra o blasrali konnana ero kele konnana adama de tumado ibise mo doranga abi balila chugo dora ira be buli folo ka soro sadi ni ko se ibise ga mina ka nyimire ngaye balna minkira ebi boli minke o te jito ya boli yo manni kodo balla adama de na glani siraka ibe kodo ke hanna ya soro iye galo ne tige nga akewati ima galo fo akewati fana oti kono ali sisa mba nyinu ka wala ka ne badum maye adama de feralembe ko chama nyini ki ba sokobe ko jugu ngani kono gwan wati na me pamo be kuna ni fein akai amai iferale ne bake na balla ira walma na gelera tuma do ito nyini mba faka mu bana gwana era ibi telia ka ta docteur no fe kwaye nga bana furake na ya soro dimi mimbi eka ulube o dimi bantu go de nyini jone ni fura mi na kaka kadaka femi mina ke era o to de fura o wati ka soro ni o fura nchama sege ba soro fende kerira mi na fara e ko kaza we dira ko doni gira ko e ba fo chiente kasoro ya chama kana ngam mundo de ku wati konna na ebe yara nyinina karamo ko tora na figa tora ko tora ngebi yara nyini mingira e ta do kunindo wawlu yara tina fo e kunindo ko kon ba lege e kan nin de ku kanga wuli chugo mina o ni de nga auntina ke era ni chiel Israel kuma adama de ibita bali furu nyogo man flala kele konnana walma furu glanto kuma do bi nyingali ke era eske che miseli akli baraka fo che fa islamai kuma bi singa fo kwa biseli kadaka ere bolo ko islamai deno akanga serifana ka soro ibise ga do ye tale nyefe do yere be wolo ni koloshi besa